Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mi bi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛsuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watina sogolembe auka radio manila radio shende nijumodon ban kono ne karo kafo mi December kalo ye ambe ale kle mugana bi samba fla ani sam mugan ani watikilena minye jumada saniya ye ni ankuma jumada al-akhira no ye lasir labay do ko ale mafana ko warja makono ale kle tan ani shekin bi samba kilin san keminani san binani san woro alakira sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya don wakna dinela ani awar kana madiya tabulo nyumana karo ka fo anga kene asigira au ka radio mandi kan juma do bena no ya radio shende mami me ambulu korosa uye ambul make ani ankaramo ye ale fana do lenta anna radio shende kunando no ye Ahmed Etienne Fofana ye kabo kanajigila anye usaz Ahmed Etienne Fofana anye abisimila ngani juma do kene bayinka sa walanda mi kunasa o de ye ni anye anga Qur'ane banyere laje Allahu ta'ala ba Qur'ane min fleni ikado Allahu ta'ala ye ake fura de ka da umma abse kan amako belajide abagla ni anye research woni fen ko don mo be no munun to anye ikado ka fo ni anye barake no luye a chama ngere be ala sallallahu alaihi wasallam madu ala aye Qur'ane aya bonya fu anye kono na sa klijin buluma mi sura folo yere ni anye Qur'ana yere ni anya classement na ka ordre laje am se ka fo no ye suratul fatiha ye ni ye Qur'ana dele ikini fe be folo sura folo mina o de ale sura yin kana bakara la kana fo na se sura keme antanna nama no ye suratu nasi nanko ma kula uzbira binas na Allah ta'ala sona usaz Ahmed Jan Fofana abena akliji femina sa ode ni sura bilibili nye no oye suratul fatiha ye nekar joro mo ngolo sa oye penda dawe usazo Fofana be kuma dima inshallah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سلام ñina Allah taala fa ala kambe sawaba ma ala ko do me ala de sawaba tigi ala de bisika jombe sawaba ma ni ala e jombe sawaba ma ka bay ka ko bela jide ñana sikatala ala kambe sawaba ma amin ala kaddu wani shetani danga to ce sigi anya damne herala ya rabbi ala ka kunce herala amin ya rabbal alamin sigi damne la sila mbe folo ka ala fu ka ala kira fu sallallahu alaihi wasallam sigi ni anyu kokula ala de amla o koina ka sababu ke ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam fama bikum min ni'matin fa min Allah ni anyi hero la ala ko heran be borali Allah taala yorodela hero na bombulu ala be borali Allah taala fi anga sababu nyuma ya ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wala me ala dili kishin ne ma chama me ala bulu ala ko jide ala kira Muhammad kan sallallahu alaihi wa sallam ana so dunge sanmo ana jinyo sebe wana ala ka jonman be la jili otemene ko silla mbe irafu jaranye ki ka technicien fu jaranye kay ga nyama ya sumu ko fu jaranye barake ñogon ideme ñogon ka bela jelen fu jaranye ka du ka bela jelen ñe obe baramina ala ka bulo me ala amin ya rabbal alamin ala ka bulo me ala amin ya rabbal alamin baray min ka dala ni fembe odi ka baray bla ka fi ka wati sera sikata singala fi bola ambe ala dila ka baray bla odi amin wala tonu ba
aw kana bila dɛsɛ ye aw kana bila bana ye jango ka taa se dɔ in ma ami sila nin baara ninnu ye ala kama baaraw ye maa bɛ se k'i kale baara minnu kan ko ninnu bɛ kɛ ala kama nin y'a dɔ ye wallahi nin y'a dɔ ye sila o tɛ mujamala ye an bɛ nin kuma minnu fɔ e yɛrɛ o témoin dɔ ye mɔgɔ minnu b'i wele ka diinɛ ni kunnafoni minnu ta e yɛrɛ fɛ hali k'a d'aw ma kuma dɔ la o bɛ maa nimisi wasa o bɛ maa nimisi wasa wallahi o hɛrɛ ka bon ni sanu wari a ka bon n'a ye wallahi a hɛrɛ ka bon n'a ye donc o de la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a fɔ n ko an bɛ ala fo ka ala kira fo an bɛ aw fo ala k'aw bolo mɛn nin baara in na sila n'an bɔra yen an bɛ yɛlɛfɔ an ka sanfɛ ka daminɛ jamana sanfɛ fa duguma ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen na silamɛw minnu tulo b'an na nin waati in na an ka foli belebeleba b'u ye bamananw ko ŋuni tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna arajola kumakɛla tɛ lamɛnbagaw de b'i la jɔyɔrɔ ka bon kojugu cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔbaw denmisɛn n'a maakɔrɔbaw sɛgɛnbali ɲinanbaliw an ka foli b'u ye fo yan fo ka sigida kelen kelen bɛɛ la f'u bɛ kɔrɔtɔ juma ka se wallahi et puis min y'a jayɔrɔ ye olu ta tɛ karamɔgɔ kelen ko ye o de y'a jayɔrɔ ye kojugu kari kelen dɔrɔn ayi olu ta t'o ye bɛɛ sila o de ka di parce que ala ta de bɛ fɔ yen ala ta de bɛ fɔ yen wala wallahi tɛ maa si min bɛ sigiya ko ne ye ayi fɛn o fɛn bɛna bɛɛ bɛna ko ala kira siga t'a la n'i yɛrɛ bɛ ka émission in diya ye min ye sila n'i yɛrɛ b'a kɔnɔ o t'a diya ye dɛ i yɛrɛ ka kɛ so i bɛ k'a lamɛn o de ka di kojugu Allahu akbar sila karamɔgɔ baw tɛmɛn'i bolo yan dɛ an yɛrɛ kanubagaw caman b'a la chaque jum kabaya dɔ ye sila ne bɛ k'ale lamɛn kuma dɔ f'i fari ka si bi cɛ ani karamɔgɔ Darame an ka Seku denkɛ sila a ka ca an hakili t'a bɛɛ la a bɛɛ tɔgɔ tɛ yan mais an ka foli b'u bɛɛ ye sila o tɛmɛnen kɔ i y'an bila walanda ba kɔnɔ bi an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ ka dɛmɛ ɲini an karamɔgɔw fɛ k'an dɛmɛ ni duwawu ye sila an bɛna don walanda min kɔnɔ nin ye walanda in kɔnɔ fɛrɛlen don suratul fatiha ko dayɛlɛli sura sila o kɔnɔ fɛrɛlen don dɛ nin ye walanda belebeleba ye an bɛ min ɲini lamɛnjɛkuluw fɛ bɛɛ ka biki ni papiye ta ka gɛrɛ i yɛrɛ la min bɛna fɔ sila a tɛna fɔ ko maa si ka karamɔgɔ dɔ wele walima maa si dɔ k'e wele k'a fɔ k'i bɛna fɛn a sɛbɛn dɔrɔn walima i k'a enregistré a bɛ soma sama bɔ wallahi sila bi i yɛrɛ ka kuma i ye nin walanda in dabɔ a kama ko an ka kɛrɛnkɛrɛn kuranɛ fɛn dɔ de bɛ ka fɔ kuranɛ ko la maaw k'a dɔn k'a fɔ ko karamɔgɔ bɛ min fɔ kuranɛ ko la a ka bon bɛɛ ye wa a b'o bɛɛ sanfɛ siga t'o la wallahi kuranɛ bɛ nin bɛɛ sanfɛ siga t'o la et puis kuranɛ sura na belebeleba dɔnnibaga bɛɛ bɛnn'a kan ko sura min ka bon sura min ka fisa ni kuranɛ sura bɛɛ ye suratul fatiha afdal suratul quran suratul fatiha a ka bon kuranɛ sura bɛɛ ye préambule ni bɛ document dilan o tɛ kɛ a la wa o de y'ale ale fana ye kuranɛ o de ye wala muqaddima donc yɔrɔ muqaddima la i b'a sɔrɔ livre kan fɛn min kan ka fɔ livre kɔnɔ o bɛɛ ɲɛfɔlen b'ale kɔnɔ n'i ye muqaddima kalan dɔrɔn i kan ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin de kan ka sɔrɔ a kɔnɔ bon ale fana ye kuranɛ o de ye donc c'est à dire a bɛ fɛn min na kɛ gafe kɔnɔ ale b'o bɛɛ résumé k'a fara ɲɔgɔn kan voilà n'i y'o kalan dɔrɔn i bɛ faamuya sɔrɔ i bɛna don fɛn min kɔnɔ la donc a b'i labɛn ka bila donc suratul fatiha fana ye kuranɛ o de ye ale b'o jɔyɔrɔ de la kuranɛ kɔnɔ a b'o jɔyɔrɔ de la kuranɛ kɔnɔ donc n'i y'ale kalan dɔrɔn i bɛ kuranɛ kɔnɔ ko faamu c'est à dire suran 100 ni suran 10 n'o kuranɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ale kelen bɛ nin jɔyɔrɔ de la kuranɛ nana sila fɔlɔfɔlɔ ye mun ye kuranɛ nana tawhidu kama k'ala dɔn k'a kelebanciya kuranɛ ma nakun fɔlɔfɔlɔ to ye wa o kuma o bɛ suratul fatiha kɔnɔ filanan o ye bato ye al-ahkam sariyaw kitiw ani ala cɛ ani an jɔnɲɔgɔn yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ al-ahkam ash-shar'iyya kuranɛ nakun ba dɔ ye sabanan o ye wa'azu ye wajulu de kɔnɔ tariku bi don kɔnɔ fɛn caman bi don kɔnɔ donc ni nin fɛn saba lajɛ dɔrɔn kuranɛ banna o tawhid al-ahkam shar'iyya wal wa'z kuranɛ nin de bon ni suratul fatiha la i bɛ nin bɛɛ y'a kɔnɔ sila kabako bɛ sura in na dɛ o de la kuranɛ kɔnɔ ala yɛrɛ ko ten a ko walaqad ataynaka sab'an minal mathani wal qur'anil azim an ye wolonfilama fɛn an y'o d'i ma kabini fila la sab'an minal mathani wal qur'anil azim ka kuranɛ ba d'i ma sila nin de la ala kira ma ye mun f'a ye a ko la tamuddanna aynayka ila ma mata'ana bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim waqfid janahaka lil mu'minin
ako nin dilen ko fe ma ka fatiha dima ka qur'an dima kana nyabo jinya fo ife tukun abana abebi bulu i wasara wallahi ododo kuma ko rawde i wasara ndima min soro wala tahzana alaihim ma min soro jinya kono kana fujuno no fe qur'an en fatiha be bulu ka bo abe aton tuyi i wasara ka ba o kuma min ni fe dron mamulu mi tuki ko ki majigo le dro bana o dro ne nyin ndi fe silla qur'an era de ni fani hadisul qudsi la nanai ala kira allah ta'ala ba yoro hadisul qudsi ni qur'an bora ale de bena ala ba fo ala kira nyene ko fatihatul kitab kanzun min kunuzi arshi ko suratul fatiha ye tamandinge de amba famu chugumi aw damande do adamay la silibe fo ngal arshi jugoro o koro ka le taraka bo arshi jugoro de l'arshi korola la ala ka fembaw fen keren no ne la sagulembe o kuma ko fatiha la sagulembe o di kono yeno donc atara ka boinde ka di ala kira mantono sallallahu alaihi wasallam ala kira ba fanya hadisa la ko aya sura min jigna le ka na nyoma delika jigi jin kitabu shi kono anyon tik kitabu shi kono ko suratul fatiha de ne mo du kan ni ala kira kan sallallahu alaihi wasallam bukhari na ya ka hadisa numero 1 kemenani bilon nani na parce que marju nu foli kan kuma do ko sebe anana ye abi said ibn al-ma'ala alika riwaya alika lakalela ka fo dondo alina alakira tumi nyogon fe alakira ka misiri kono ne madina misiri sallallahu alaihi wasallam ko alakira ko alima udona aqul la uallimannaka suratan hiya a'zamu suwarin fil qur'an qabla an takhruja min al-masjid ko kira ko alima ko mini kalam bi suran dola o ye qur'an suran na bilbil baye suran minga bo suran be abi said mafi bi sani ka bo misiri kono ne kuma bayda ko ale presera ale ba fa ka bo misiri kono chuko wati mina ale boli ko kira nyina na parce que kira ko sani ka bode kuma ale kala wati mi ale korotora sa wala kira nyoma ni fi sila be korotode ale korotora sana ka bo kala boto ko ma ko kira ko yala asro ale tege be kira bolo ale ko ke ma fo ima fo nyi gibna feno fo nyi sura mi nga bo sura be wa kira ko ale ma ko oho ako nyafo ako alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul masani wal qur'anul azim allazi utituhu ala kira ne fay ako oho mina min fi ko ka bo abede o alhamdulillahi rabbil alamin pour ga kana nyakami ay ayen yirado aya damne ayo yiradeta ako hiya sab'ul masani ako mala kira be ka qur'an aya korofani wala qad atinaka sab'an min al-masani qur'an ma mo fo qur'an aya la sa suratul hijr la ako ma ko ala kira ko ude nyebu minna de ku fatiha de do wal qur'anil azim ku qur'an ba min farada fatiha rabbe ke qur'an ya Allahu akbar qur'an be farale nyoko sila ya be ke suratul fatiha ako allazi utitu min dirane ala kirama odeni sila kuma biya kuma biya ana ala sona masha Allah ni foku ni mun sila mo ka don ko ambe ka fatiha min foni suran belbeledo ala ya foka kabu ala kira ya foka kabu sallallahu alaihi wa sallam orla ibn al-qayyim al-jawziyya rahimahullah alako ko suratul fatiha kabu fadil ma ko fatihatul kitab ni ato fole ato damne ko kitabu dalil kitabu jume al-quran al-karim ni quran dalil yira fi ka kuma la season ikini enfant fait dron ibisinga folo min ni quran dalil dron ibi do ko no dribe folo hiya suratul fatiha de akoko alide quran dalil lay to ummul quran kabu falir ma ko qur'an ba afra ko shay kuni fem bayni ko ko joro babula da wa sabul mathani ko sabul masani min farala fi qur'an ko suratul fatiha de wa shifa wa tam ko wa kenaya dafaleni suratul fatiha wa shifa wa tam kenaya dafalenu wa daw an-nafi furan na famadu suratul fatiha ibn ala jonde be kan foni mi me kan fa donindo ako suratul fatiha fura dafalindi fura na famarido wa ruqyatu atama wa ko klishi dafali be klishi dafalindo kuni mami ba fa ka klishi nyini ko klishi shimata min suratul fatiha kan klishi dafalindo wa miftahul ghina wal fala ako wani mami ba fa ka banaya ala ki kari ki son ki kishi ako jiya kono o ginu mata min suratul fatiha kan ibn al-qayyim ne be kan fo wa hafizatul quwwa wa ko fanga yere ka harma dinki tanga ka nyina ma yere kono e ka se ka jolan sur iyere la ka koseme yero sur iyere la akwali mushi fanga be mina ka tan suratul fatiha ka wadafi'atul hammi wal ghammi wal khawfi wal huzni akwa suratul fatiha haminku
kamana gwani degun mi hadamaden sɔrɔ ani dusukasiw ko fɛn min b'a wuli ka bɔ hadamaden kan kosɛbɛ kosɛbɛ ko suratul fatiha ye a ko liman arafa miqdaraha wa ataha haqqaha maa min ye suratul fatiha hakɛ dɔn k'a ka hakɛ d'a ma ani hakɛ min ani bonya min ka kan i y'o dɔn a la k'o d'a ma a ko siga foyi t'a la n'i y'a kɛ suratul fatiha fɛn fɛn fɔ nin ye i b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a bɛɛ wa k'i ka ni wa ahsana tanzilaha ala da'ihi wa i sera kalan cogo la i ka bana fana kan i bɛna bana min b'i la i sera suratul fatiha kalan cogo la a kan o kɔrɔ o y'a minɛ karamɔgɔ ɲuman da min b'a ɲɛdɔn o y'a ɲɛ f'i ye a kɛ nin kɛcogo in na wa i y'a kɛ o kɛcogo in fana la a ko n'o kɛra a ko wallahi ale ye min fɔ i b'o sɔrɔ a la Ibn Qayyim de ye nin fɔ ninnu ye jɛturabaw ye ninnu ye sunna jɛturabaw ye kosɛbɛ a belebelebaw Ibn Qayyim nin fɔra wallahi ye min fɔ sunna jɛturabaw ye ninnu siga t'a la maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na o la an y'ale ka kuma ta yan k'an sɔnni sigi ale kan ale ye nin fɔ suratul fatiha ma alakira mɔden dɔ bɛ yen ko al-imam Ja'far as-Sadiq Ja'far as-Sadiq fɔra a fana fɔra mantonw cɛla o bɛ faamu alakira mɔden dama tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kana aliman dɔnnibaga ba tun don Ja'far as-Sadiq surtout kuranɛ la sila an karamɔgɔ caman sɔnnen b'a ye dɛ fɔ Ja'far as-Sadiq kuranɛ kɔnɔna ale tun b'a fɔ ko n'a bɛ ka kuranɛ kalan k'i b'a fɔ ko kuranɛ jiginna alakira kan cogo min na i b'a fɔ k'a bɛ ka kuranɛ lamɛn ten de Ja'far as-Sadiq ala n'a kalan sira ɲɛfɛ alakira mɔden don alakira joli don o ye tiɲɛ ye nka sa dɔnnibaa fana hakika dafalen tun don ale kumana suratul fatiha la ale ko أقول لو قرأت سورة الفاتحة على ميت 70 مرة وردت إليه الروح ما كان ذلك عجبا أقول والله إن سورة الفاتحة ناكلنا شوكا شيء بيولون فلا كوني على سونا كشوي نسيكين كادو على سالين كوفي سورة الفاتحة شيء بيولون فلا كما أقول ما كان ذلك عجبا نكو مانغا كبكوي الله أكبر asila ni kuma in resera ni madomina amena mirila ni kuna kosɛbɛ Allahu akbar ko n'a a man ka kɛ kabako ye de kuma in yɛrɛ la kabako ma yɔrɔ ye quoi o kɔrɔ ye mun ko suratul fatiha ja adamadenw anw bɛ min dɔn a la ja a ka b'o bɛɛ ye a b'o bɛɛ sanfɛ fɛn min bɛ se ka su ɲɛnamaya maa fɛn salen a ko ala mayiti na mana kɛ su o su ye i ye sɛ faga sa o ye adamaden faga a mana kɛ fɛn o fɛn ye fɛn min kɔni ni bɔra la ka tila k'a ni segin a la a ko ni fatiha ye fɛn su ni segin a la o tɛ kabako ye sabena ko min tɛ koba ye suratul fatiha ko la o kan ka yira na ko sura in ye sura ba ye o de la a nana riwaya caman na k'a fɔ Ja'far Sadiq a tun b'a fɔ ko ni bana b'i la ko fatiha kala ji la i k'a min siɲɛ 7 ko ni 7 m'a ɲɛ k'a kɛ 70 ye k'i ka bana bɛ kɛnɛya Ja'far Sadiq don dɔ ko cɛ dɔ nana a ma o cɛ in nalen o tun man kɛnɛ o nana a ko karamɔgɔ a ko ye alakira mɔden a ko nana a ko bana in minɛ a bɛ kalo 1 bɔ farigan bɛ n na n ma se ka cogoya foyi sɔrɔ a la n ye fura caman kɛ n ma se ka kɛnɛya a ko nana i ka fɛn dɔ fɔ n ye min b'a to n bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ a ko e tɛ suratul fatiha dɔn a ko n b'a dɔn Ja'far Sadiq yɛrɛ m'a kalan dɛ ayi a ko cɛ ma k'i ka duloki fini dayɛlɛ a y'a ka fini dayɛlɛ a k'i kun don a kɔnɔ a y'a kun don a kɔnɔ alakira mɔgɔ ni bɛ kuranɛ dɔn i bɛna fɔ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ko azanu wele i ka fini kɔnɔ a y'a lazanu kɛ ka seli wele a tilala la a ko seli jɔ a ye seli jɔ a tilala a ko fatiha kala siɲɛ 7 a ye fatiha kala a ko a to i ka fini kɔnɔ a y'a to a kɔnɔ a ko taa i ka to ka nin kɛ i ka bana bɛ kɛnɛya wallahi ko cɛ in seginna ka na k'a ka bana nɔgɔya sufiya ala y'a furakɛ bi hurmati suratul fatiha mais Ja'far Sadiq ka kabako dɔ ye shaksi la suratul fatiha la sila n'a ye nin dɔn an b'a dɔn ko fatiha ja dankɔrɔba don siga t'a la belebeleba don pour que an ka dɔn ko fatiha ka bon an bɛ don suratul fatiha yɛrɛ kɔnɔ dɔnnibagaw ye suratul fatiha yɛrɛ ta sila ka kuma fatiha yɛrɛ kelen dɔrɔn kan a jɔlen bɛ jate minnu kan kuranɛ yɛrɛ y'a jɔ jate min kan hadamadenw ka jate tɛ dɛ kuranɛ yɛrɛ y'a jɔ jate min kan ka taa jɔ o jate in yɛrɛ kan k'u sigi sisan k'u miiri parce que kuranɛ Alahu taala ye aya dɔ de fɔ an ye afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira ko n'a sɔrɔ yala a tɛ sigi ka miiri kuranɛ in na de wa aw ka sigi ka miiri a ka kuranɛ lajɛ bani a ka tasi kuranɛ na kosɛbɛ wallahi n'a sɔrɔ kuranɛ tun bɔra fɛn wɛrɛ yɔrɔ min tɛ Ala ye a tun bɛ fɔɲɔgɔnya caman sɔrɔ kuranɛ la bon munna suratul fatiha kɛra kuranɛ muqaddima ye a kɛra kuranɛ ɲɛbila fɛn ye
munna suratul fatiha seli wagati bɛɛ la an k'a kalan seli bɛɛ an k'a kalan suratul fatiha de ye sura ye seli la ni kuma jari la i b'a fɔ ko sura min bɛ kalan diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ kuranɛ sura bɛɛ kan o y'ale de ye sura min bɛ kalan diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ kuranɛ sura bɛɛ kan ni kuma jari la a fɔ ko ye suratul fatiha ye wa sura min durusilen don ka tɛmɛ sura bɛɛ kan ni kuma jari la a fɔ ko ye suratul fatiha ye sura min dɔnnen don ni sura bɛɛ ye suratul fatiha ye limaza ala ye nin jɔyɔrɔ d'a ma or que sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ olu man jan komi ale munna ni ɲininkaliw ka ca wa an kan ka ni ɲininkaliw kɛ ka nin jaabi ninnu ɲini an yɛrɛ ye n'ale ma kalan seli fana kɔnɔ seli man ɲɛ et pourtant a man jan fana fana nin ye fɛnba ye koyi kabakoba bɛ nin na dɛ kabakoba bɛ nin na o de la dɔnnikɛlaw y'u sɔnni sigi suratul fatiha ka seli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jate minnu b'a kɔnɔ n'o ye a aya jate ye dɔnnibaga bɛɛ bɛnna ka suratul fatiha ye aya 7 ye sɔsɔli t'o la indal jumhur sɔsɔli t'o la dɔnnibagaw fɛ yen ka fɔ suratul fatiha a jɔlen don aya 7 kan limaza aya 7 ale bɛ kuranɛ sura daminɛ la munna ala y'a jɔ aya 7 kan sila kabako de bi yan suratul fatiha jate bɛɛ bɛ daminɛ 7 de la ka taa a jate bɛɛ sa kabi a jɔra aya 7 kɔni kan dɔnnibagaw ye aya 7 de ta munna aya 7 sila an bɛna kabako ye dɔnni cɛw minnu ye dɔnni yuguba wallahi an bɛna kabako ye nɔ la aya 7 in na an bɛ hakika damadɔ di o la dɔnnikɛlaw ye min fɔ sani an ka don aya fatiha yɛrɛ nafa la fɔlɔ parce que ninnu na dɔnni a nafaba de bɛ a la parce que an bɛna a ye i bɛna fɔ mɔgɔ n'i ko mɔgɔ masa ko i n'a fɔ Jafar Sɔdiki ka riwaya la sisan a ko cɛ ma ko fatiha kala siɲɛ 7 munna 7 a y'a fɔ ko 7 munna a ma jate wɛrɛ fɔ 1 bɛ yen fila bɛ yen saba bɛ yen 4 5 6 bɛɛ bɛ yen a m'o si fɔ 7 munna sila dɔnnikɛlaw ko ka d'a kan suratul fatiha yɛrɛ aya ye 7 ye alakira y'a jɔ o kan sallallahu alaihi wasallam wa kuranɛ yɛrɛ de y'a fɔ laqad atainaka sab'an min al-mathani kuranɛ yɛrɛ de sabu in fɔ 7 in fɔ ja sirru dɔ bɛ 7 in na gino b'a la gino min b'a la gino fɔlɔfɔlɔ o de ye k'a fɔ suratul fatiha n'a fɔra ka jɔlen bɛ aya 7 kan mumini bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la u b'a dɔn k'a fɔ ko 7 ye jateba ye parce que kuranɛ y'a fɔ an ye ko sankolo ye 7 ye dugumakolo o ye 7 ye kunɲɔgɔn semaine dɔgɔkun o ye 7 ye an bɛ alikaba lamunumunu siɲɛ 7 an bɛ taama safa ni maruwa cɛ siɲɛ 7 n'an bɛ ala bato la waati min na an ka sɔrɔ ala la ni waati bɛɛ o sujudu ye sujudu bɛ kɛ hadamaden fɛ senfɔn 7 kan ten nu tɛgɛ fara 2 kunberekuru 2 ani sentafara 2 a jate 7 tɛ sila 7 cayara sa dɛ alakira yɛrɛ ka hadisaw la a kumana 7 kan sabatun yuzilluhumullah fi zillihi yawma la zilla a y'o fɔ ye ijtanibu sab'al mubiqat hadisa la a ye 7 caman fɔ 7 bɛ maa don alijinɛ kɔnɔ 7 bɛ maa don jahanama kɔnɔ a m'o fɔ wa alakira yɛrɛ den tun ye joli ye bɛn kɛra min kan 7 o tɛ wa a ka ca a ka ca o tuma min n'an tɛ se k'a jate k'a ban pewu nin bɛɛ 7 nin bɛɛ bɛ se ka kɛ sudi fatan an ka yɛrɛ ɲininka kɛ nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ten wa ala ye nin bɛɛ kɛ 7 ye ka tila ka fatiha fana jɔ aya 7 kan munna nin bɛɛ bɛ se ka kɛ ten gansan wa dɔnnikɛlaw ko ayi ko bɛɛ tɛ se ka kɛ hatta jahanama yɛrɛ ye da 7 ye bɛɛ bɛ siran min ye da 7 don wa jahanama yɛrɛ fana kofɔra kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 77 kalimatu jahannam 7 Allahu akbar o 7 fana an bɛ 7 joli bɔ a kɔnɔ 7 11 77 a bɛ 7 sigiyɔrɔma joli ma 11 o la mɔgɔw ka biki ta u ka calcul machine ta an bɛna jate min fɔ a bɛ f'i ye terre à terre dɔnnibagaw de y'a fɔ anw ka fɔlen tɛ n'i y'a ta dɔrɔn i b'a ye donc bisimilahi rahmani rahim n'i y'o jate ta o bɛ bɛn harifu 19 ma a bɛ yɔrɔ jumɛn na suratul fatiha daminɛ jahanama gardien kuranɛ y'a fɔ an ye ko joli don 19 aleha tis'ata kuranɛ m'o fɔ an ye wa munna o bɛnna fatiha fana aya fɔlɔ fana ma Allahu akbar ko basmala 19 a bɛ harifu 19 de ma o de la jahanama fana gardien 19 ye donc ko n'i ye nin yɛrɛ dɔrɔn ta fɔlɔ sila i b'a ye ko ni sira min bɛ ni fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn
tangi be suratul fatiha inde ka bi bo kenki ma woram na folo jahannama de famu sila gindo bare bien orla ala jon ni stara si karamo ma kuma fe kan sukura jo o be bismillahir rahmanir rahim de sebe shen tan kono to papier la ka dima no basmala bismillahir rahmanir rahim te foy faraka ko ni sera ka jahannama gariyo kumbe ate dese ka jine jugu na shetane jugu kumbe bismillahir rahmanir rahim mami ba fe ka sukura jo ika du hal nasura jo leno bismillahir rahmanir rahim shen tan kono to a sebe ka do a seleke nani na ika kelen du dika du chamanchala sila mumini hal na jolendo mumini manga sno yoro la ala to yoro mina o manga kew e ka du ebse ki de ka du seleke nani kono ka sno e kelen ta ala ble ka du seleke nani no ki garanti bismillahir rahmanir rahim te ka dula sila ka du sugu me la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamun minin gino don lu be million di karamo man no fe million chama wallahi bismillahir rahmanir rahim sila nango ga mejo kelenga wallahi wala na intambo wallahi gino ba ne fana gino ati bile ba ati bare ati foka bampiu bismillahir rahmanir rahim kele fatiha damina oyi ko na sere ka zabani ya taw kumbe o lahara yi jin ko ne ati dese jin shetane jugun wona ulti fo yabu ni sebe kan do ga dukono shetan kono to ika se bola sila gino chama ne binna ala jontu minin kala ko ala nyini no be fon mi ngani bismillahir rahmanir rahim shetan kono to bi doma ko ala nyini ndo ni atoko zabani ya tawche alkiyama do ikana njini zabani ya taw kana soro fiu akuma ko bismillah be do inoche abe suratul fatiha bore kono la allahu akbar ولون فلا هاي بيانتين نبوا أنت سورة الفاتحة دلوا أني قرآن آية فلا جمعن كلا ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم قرآن مودفوا سلاك أنا كلمة فنا جت تاني كدن كلا وين كلمة جت والله أنا رسيران من مكمل نبيكني إجازة كوقتي من نبيكني بحث كوقتي من نيجي رسيران كوك مال لبي بيك داري بقول يا سبحان الله إبي جو كرام وكرام وعنان جو تفلوده مناله إني بلا جلني كان يبني غمان يبسك كتير non te sud faye c'est pas un coup de hasard oui ولقد كلمة كلي آتيناك كلمة فلا سبعا سبع من ناني المساني دورو القرآن ورا العظيم ولون فلا كلمة ولون فلا كو على بقى فاني كو يا فولي مينك ولقد آتيناك سبعا من المساني والقرآن العظيم كم بقى كم ولون فلا مين كان ولون فلا ينبسر مي سورة الفاتحة ركودو يرى القرآن بسورة فلا دي ولون فلا فاتحة عن سورة الماعون ahawa me wolon flen ka fo suratul fatiha ko do de ni nebna atamashani ka fo ka me suratul fatiha de ma tuguni ani harfu yin fana jati harfu min beni aya in konnala ka bo aya damina la suratul hijri aya bi wolon flan woro kata jo bi wolon flan wolon flan silan ya kelma fana jati kelma be bisaban duruma bisaban duru anya sura silla jumen fana boni wolon flan fana che ani wolon flan juli sura kono anya jeta anya sura wolon flan duru de ba kono sika ka me fatiha de ma halsa wolon fla bisaban duru ajati wolon fla sigoro ma duru jullo wolon fla sigoro ma duru bo sigoro duru wolon fla abekele akila bisaban duru parce que duru woro bisaba voilà a wolon fla o bisaban duru ye oui aywa mona da duru wolon fla wala wolon fla duru abekele bisaban duru 35 mu wolon fla fana bo fana kono hal bi ka kame fatiha aya wolon fla inde akama le dema donc kelma ya ira harfu jate fana ira ka kame wolon fla dema sila oyi hakika foloy hakika flana mi nambo suratul fatiha kono la hal bi don kala ko jate fesila qur'ana ire lugha anana kam mana lisanan arabiyan donc wayra ko arabu kanado arabu kan harfu wa fa ko lughatul ato arabiya ko ajole me harfu jumen ga ba jadela do ko huruful hijaiya harfu muga an harfu shigin otewa harfu muga ni shigin wolon vla jole bisra kono muga ni shigina wolon vla nani otewa wolon vla fla tan nani muga ni shigin sila muna qur'ana ere sebena ni kamini o suratul fatiha ko nala 28 lettres wolon vla sigiroma nani bon Allahu akbar o 28 lettres là suratul fatiha kelen 21 ta
21 alphabet li harfu mugan ani kelen mugan ni seegin na mugan ni kelen de bɛ fatiya kɔnɔ Allahu akbar ni mugan ni kelen n'i y'o bɔ mugan ni seegin na a tɔ tora joli totora wolonfila ye an bɛ wolonfila ko in de nɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko fatiya yɛrɛ ye kuranɛ yɛrɛ bɛɛ fatiya in de ye wolonfila ko in yɛrɛ yɔrɔ a tɔ tora wolonfila ye n'i ye wolonfila bɔ mugan ni seegin na a tɔ ma to a tɔ tora joli mugan ni kelen wolonfila joli bɛ bɛn mugan ni kelen ma wolonfila saba voilà Allahu akbar a ye wolonfila bɔ a la ka wolonfila sigiyɔrɔma saba to yen o tɛ wa wolonfila saba mugan ni kelen sela i b'i jɔ yan fana Allahu akbar non ninnu tɛ bɛnsema ye o la dɔnnikɛlaw ko ni bana gɛlɛyara i kan i ma bana i ma fura sɔrɔ a la fatiya sɛbɛ siɲɛ mugan ni kelen i ka gunjɛ k'a la don o don sufɛ i k'a ko i k'a min bana in mana kɛ bana sidɔnbali ye ko ala bɛna bana in sidɔn a bɛ furakɛ suratul fatiha kama Allahu akbar siɲɛ mugan ani kelen suratul fatiha parce que harfu min b'a kɔnɔ o y'o jate ye suratul fatiha ala e ka nin yɛrɛ la i ye min fɔ nin ye n bɛ tila ka kuma d'i ma i tɛmɛna ye u bɛ ni kabako minnu fɔ kuranɛ kɔnɔ c'est-à-dire an ka karamɔgɔbaw wallahi ala k'an n'u sara hɛrɛ caman na olu ma sigi u ma sunɔgɔ diɲɛ don o don u bɛ recherche ni fɛnw na i ko n'i ye alikuranɛ yɛrɛ lajɛ ko kuranɛ suran 114 ko Allahu ta'ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ inna alayna jama'ahu wa qur'ana inna alayna jama'ahu wa qur'ana ma teliya ko ni aya in c'est-à-dire i b'a dɔn ale bɛ kuranɛ yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan a b'o ko fɔ kuranɛ fara ɲɔgɔn na o b'ale Allahu ta'ala de bolo a kalancogo ɲuman fana b'ale ala de bolo o tɛ Mamadu kan quoi bon ko n'i ye nin aya in lajɛ ko aya in ko kɛlima duuru a bɛ bɛn kɛlima duuru de ma bon ko n'i y'a harfu lajɛ c'est-à-dire mot duuru de b'a kɔnɔ mais n'i ye harfu lajɛ n'o ye lettre ye lettre 17 b'a kɔnɔ bon n'i ye sura in fɔ a bɛ suratul qiyama bon ko n'i y'a lajɛ fana verset 17e verset a bɛ bɛn o de ma kosɛbɛ bon n'i ye sura in yɛrɛ taratibu lajɛ ka bɔ suratul fatiha ka na suratul qiyama k'o bɛ bɛn numéro 75 ma 17 fila ani 5 ani comment dirais-je 75 n'i y'o fara o bɛ bɛn 114 ma 114 est-ce que nin fana ye gansan ye mais fo fana nin tɛ gansan ye mais 17 in yɛrɛ fana dɛ 17 in bɔra min an bɛna s'o ma fatiha fana nin bɔra nin tɛ gansan ye 5 17 17 deux fois quoi 75 voilà donc 17 deux fois in 17 in bɔra min munna 17 yan munna 5 yan 5 ye joli ye 5 tile kɔnɔ an bɛ seli wagati joli kɛ 5 ala k'an joli tile kɔnɔ 17 oui Allahu akbar wallahi kuranɛ ala ye min fɔ surfate i y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ ne nin ye don min na n ye n sigi n ko la yasawuna illa an naqula subhanallah wallahi la yasawuna illa an naqula subhanallah nin tɛ se ka kɛ bɛn nin tɛ hasard ye quoi hasard tɛ bon e ka nin lajɛ an filɛ ka nin minnu fɔ nin ye k'a fɔ suratul fatiha bɛ bɛn aya 7 in yɛrɛ bɛ ka kuranɛ yɛrɛ bɛɛ de ko fɔ an ye harfu 28 don a ye 7 bin fatiha la ka na ni 21 7 sigiyɔrɔma 3 ye munna 7 munna ka tila k'a fɔ n ye k'a ye 7 d'i ma alakira k'a banna n ye diɲɛ ni lahara d'i ma a bɛ komi ala bɛ k'o de fɔ a ye quoi n ye diɲɛ d'i ma ka lahara d'i ma ni fatiha ye kuranɛ yɛrɛ ye fatiha de kuranɛ yɛrɛ ye fatiha de kɔfɛ i ma i kana ɲɛbɔ foyi yɛrɛ fɛ tuguni fɛn bɛ y'o bolo c'est là anw gɛrɛbuw anw minnu ye kuranɛ ala ye chance d'an minnu ma an ka kuranɛ dɔn wallahi sila anw b'a dɔn ko sila anw sigilen filɛ nin k'a daminɛ an sanfɛ yan an kun cɛ fan senegɔ ni sila fɛn fɛn b'an na an y'a bɛɛ sɔrɔ ni kuranɛ de bɔra boli ka'aba siga t'o la fɛn fɛn b'an bolo telefɔni monturu ye fɛn fɛn y'an bolo hali kɔlɔsi min filɛ an kana an y'a sɔrɔ ni kuranɛ de wallahi kuranɛ kama wallahi kuranɛ kama an ye muso sɔrɔ kuranɛ kama ka fɛn bɛɛ sɔrɔ kuranɛ kama wallahi a tɛ tɛmɛ o kan fɛn bɛɛ foyi tɛ anw bolo min tɛ kuranɛ a tɛ tɛmɛ o kan sila anw kalanden an bɛna diɲɛ kɔnɔ don min na o y'a sɔrɔ mun b'i bolo mun b'i somɔgɔw bolo n'i y'a gɛrɛbu nalen diɲɛ kɔnɔ ka mobili mara ka du mara ka fɛn o fɛn mara diɲɛ kɔnɔ wallahi a bɛɛ sɔrɔ ni kuranɛ de anw fɛn o fɛn b'anw bolo a bɛɛ kuranɛ donc n'i y'anw ye ka min fɔ kuranɛ kɔnɔ anw dalen bɛ kuranɛ la anw ka denbaya ka dumuni kɛ bi nasɔngɔ min an b'a di an ka du kɔnɔ an b'a sɔrɔ kuranɛ de sababu la wallahi anw dalen bɛ kuranɛ la
ni suratul fatiha ni dara laben bedima silla ni suratul fatiha ni bora kalaro la 2005 kana nkaramo abudu keta mbafuya 2005 adon ma soro téléphone tembolo hakli bala mogo kumbe no be wele mogo de ka téléphone na ay wala ko fofana ako fatiha mine kemeni fla ika téléphone ni na ala fe ka mogo tatui karamo abudu mangalo ntikenye abdou salam almami abdou salam kemani chien fla ka ko ngamene dongo do fitiri mana seli wallahi sila makolo saba sura ka donna na téléphone kura dia 2005 asura téléphone manchane oui na téléphone kura dia o kera ne suratul fatiha de asima wallahi ni awnya ka min fo ala sila on nya tajriba anya tajriba de amba do aba kono ankara mo manege wallahi anya do ankara mo manege o manja fa wallahi ambu fo yan kosbe ala kanu te sawa mi sila mitanya fe o ye hakika fulana ye hakika sabana mi ni ambo suratul fatiha la namu bo suratul fatiha konna la sila o de ka fo qur'an konna la amese surando ma ina fo qur'an yere be damne ni bora fatiha la daribna mi suratul baqara yo abe damne ni jumi alif lam mim muna kabo fatiha la dro ka singa alif lam mim de blay fulo abe kuma do rigina nawo bon nan sira ni manga karamo ba fanyo ko Allahu a'lam bi muradihi bizalika kola de baka la nyini do nonona o me karamo do yusiki kala je muna fatiha ko fe dro alif lam mim est-ce que sila do ten ni fatiha chewa ko bo anga la je qur'an ti fo gansa no so ni relation do buni nyonche ni relation ti ango do ko bon alif lam mim anga ta andana suran jul damna la qur'an kono wi suran jati andana sura muga an suran kono tona alif lam mim sura muga kono ton wi duna fatiha kono ambo sura ambo sila ambe relation juma sura ni fatiha che wi fatiha ta ka wuluma aya jati la ati aya jati ta to wonna ma kan sura mi utara fatiha aya ko fe ni boro le ibna jumana akelma kuma kan wi kuma kan jeti ya sura fatiha fane kuma kan muga ani kuma kan kono ton ya folo ni me sura muga kono ton e damna la otewa o ya sura fatiha fane kelma muga kono ton ko kuma nga ta fe ni kelen sura la dore bi sura boy anga nyini utara nyini ya sura sura nun damne le alif lam mim ra yara ka chan kaf nun ulna nyono otewa wi suram wi kelma mbeta ka fara nyono kan hurufuli jaya ka dona yo fana kono utazro hurufuli jaya anya fango jullo muka anishiki wi asro ali harfu min ba kono minti takraru temina mi matani nga sigi wi asro hurufuli jaya ama fango fatiha la mugan kele na ba kono wi asro tan nan ne benin sura mugan kono tona tan ani nani tan nani o wolom vla joli wolom vla fla ko anya fla soro donc fatiha aya wolom vla aya wolom vla fla o tan nani nanya fla soro anata mi do soro donc ya soro tan nani min bala o wafo a farale nyonga ibara loko nasun hakimun qatiun lahu sirrun ni silla ala jon fi do ba fo ni kolojay min do abara qur'an de kono ni fana ya dama kindo badi ismullahi la azam tigu feno lu ba dom ni min fleka foni nasun hakim do ko sirrun lahu qatiun do qatiun lahu sirrun silla ni be ko baw tike ni be babo tike wallahi ni kuma kan wallahi qur'an do qur'an la harfu do sadi azarte munala nunu sigi nyonga ka aken chori la dun mo wol azarte o qur'an ko do ni azar min ni femi do ala de yake anti ko jando de mais ni ko ni ankara mo yene fani amen ngondo donc wolum vla anya fi o tan nani ni harfu tan nani ajete harfu tan nani abebe wolum vla sigoro ma flarima komi kaba ko yinina unda nasro ni harfu tan nani fana bebe suratul fatiha kono anya harfu mo kan kele mi fo anda nasro ni kele ni tan nani tala to wolum vla wora de tan nani ni abo mo kan kele na to juli wolum vla muna harfu suratul fatiha fana la muna ni harfu nunun kele nana joni suratul fatiha yi wolum vla sigoro ma flay ka soro ka kele ndrone tuyi ko halibi angata saba soro la halibi angata fe nan tara fami do soro la ko bo angata ni wolum vla min soro la suratul fatiha kono la min tan nani min soro la yo jete suratul fatiha kono atani nga sigira ni harfu tani nga sigira suratul fatiha kono shinya juli silla ya sura atani nga sigira shinya keme ani shinya tan kono to
siɲɛ 100 ani siɲɛ 19 sila mɔgɔ ka jate ninnu sɛbɛn dɛ oui parce que an bɛna kabako de fɔ karamɔgɔ ye kabako minnu fɔ jate ninnu na u ka jate ninnu sɛbɛn siɲɛ 100 ani siɲɛ 19 donc siɲɛ 100 ni 19 sɔrɔlen o ko munna 119 est ce que o 119 fana gindo dɔ bɔ ni fatiya aya 7 walima a fɛn dɔ cɛ wa u taara 7 ta an bɛ 7 joli sɔrɔ 119 kɔnɔ sila u taara bɔ ni 17 de i ye 17 min fɔ yen fɛ suratul qiyama la e ma ko harfu 17 ye o y'a sɔrɔ o 17 kelen de nana bɔ yan fana sila munna 17 yan fana munna 17 yan 17 in bɛ mun ɲini munna 7 sigiyɔrɔma 17 o bɛ mun ɲini yan o de bɛnna 119 ma o bɛ mun de ɲini yan sisan o bɛ ka mun de fɔ anw ye yan anw bɛ relation jumɛn sɔrɔ sela jumɛn sɔrɔ nin ni fatiya ni ɲɔgɔn cɛ sisan ja sila ja nin yɛrɛ de ye ko in yɛrɛ kun ye yan nin n'a kun ye nin de y'a kun ye Allahu akbar wallahi o y'a sɔrɔ nin de y'a kun ye cogo di an b'a fɔ ko 7 sigiyɔrɔma 17 k'a calcul machine ta machine min bɛ minnu bolo o b'a sɛbɛn 7 sigiyɔrɔma 17 a bɛ bɛn 119 de ma 119 siga t'a la siga foyi t'a la ni kuranɛ kɔnɔ an ma bisimilahi rahmani rahim fɔ wa ni bisimilahi rahmani rahim bɔra jumɛn bɛ yen alhamdulilahi rabbil alamin rasmul usmani na olu y'a jate ko nin bɛ bɛn harfu 17 ma alhamdulilahi rabbil harfu 17 ayiwa kelen o ko kuma an ka taa fɛ ni o kɔni sera ka sɔrɔ o kuma an bɛna mun wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ harfu 17 sɔrɔ la an y'a sɔrɔ alhamdulilahi rabbil alamin o fana bɛ ka harfu 17 fɔ an ye yɛrɛ rasmul usmani ka jate la kuma in ka faamu a bɛ faamu voilà donc 17 wɛrɛ tɛ yen wa a dun fɔra k'a fɔ ko fatiya yɛrɛ de ye seli ye o kuma an tɛ fatiya ni seli ko in yɛrɛ gosi ɲɔgɔn na k'a lajɛ wa an ye fatiya ni seli gosi ɲɔgɔn na an y'a sɔrɔ fatiya bɛ kalan don o don siɲɛ 17 arakan kelen o kelen donc an bɛ arakan 17 de seli 24 heures kɔnɔ arakan 17 fatiya bɛ kalan siɲɛ 17 munna 7 sigiyɔrɔma 17 taara 119 di ja o bɛ bɛn an ka kunɲɔgɔn seli jate de ma al-usbu semaine kɔnɔ an bɛ arakan 100 ani arakan 19 ja an b'o de seli ja 119 in bɛ ka o de fɔ an ye ye ko kun ye nin tɛ ko kun ye ya kun ye sa semaine kɔni y'an ka selikɛta la semaine ye joli ye joko 100 ani joko 19 an b'a kɛ tile joli kɔnɔ an b'a kɛ tile 7 kɔnɔ tile 7 o tɛ fatiya aya 7 ye don o don an bɛ joli kɛ an bɛ 17 kɛ ayiwa 7 sigiyɔrɔma 10 ani 7 a taara joli d'a ma a taara 119 119 ala k'an sara hɛrɛ la sila ni gindobaw ye dɛ bon silamɛ ni kamana ganna ko kamana gan nana a tɛ taa fatiya ta 119 don o don kana bila e bɛ ka seli ala ye o jate in de la semaine kɔnɔ koyi e bɛ ka bato de kɛ ala ye bato min ka di ala ye ka tɛmɛ bato bɛɛ kan o ye seli de ma taqarraba abdi ilayya bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi ala ko jɔn ma foyi kɛ ni ala ye min ka di n ye ka tɛmɛ n ye min k'i ka farida ye kan o bɛ ala de ma fɔ o kuma n'o ye tiɲɛ ye e bɛ ka farida min seli farida de ka di ala ye ka tɛmɛ bato bɛɛ kan o tɛ wa seli ye faridaw la belebeleba ye donc i bɛ k'o kɛ jate min na wallahi sila ni ala wele n'o jate in ye ala b'i jaabi o jate in ta i ka ala wele n'a ye sila ko karamɔgɔ bɛ min fɔ an ye fatiya ko la a bɛɛ tɛ se ka lakali wallahi an yɛrɛ ye nin dɔn kuma min na an dangane yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la kuranɛ danfɛn tɛ se ka taa ni kuranɛ ye kuranɛ ɲɔgɔn danfɛn tɛ se ka na n'a ɲɔgɔn i tɛ se an tɛ se a dɔnni t'an na a capacité foyi t'an na an ka taa an ko seli arakan ye 17 o tɛ wa ja u y'a sɔrɔ fana kalimatul iman al-iman o fana nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 17 seli limaniya munna limaniya siɲɛ 17 limaniya tana ye jumɛn bɛ limaniya gɛn ka bɔ yen al-kufru kalimatul kufru o fana nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 17 o kuma alhamdulilahi rabbil alamin o fana nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 7 alhamdulilahi rabbil alamin an b'a fɔ ko de bɛ ka o harfu jate de bɛ k'a ko fɔ wa o fana nana kuranɛ kɔnɔ sila siɲɛ 7 kuranɛ bɛɛ siɲɛ 7 sila kuma dɔnnibagaw ko kuma
tiɲɛ yɛrɛ la gundo min bɛ nin fatiha cɛ o de ye k'a fɔ fatiha yɛrɛ de ye seli ye wa seli yɛrɛ de ye fatiha ye parce que ni fatiha tɛ yen seli tɛ yen ni seli fana tɛ fatiha tɛ yen fatiha yɛrɛ de ye seli ye i ye 7 na yɔrɔ ye a bɛ faamu ayiwa an ka taa yaasa an ka waati ka se k'an labɔ a hakika 4 na o ye fatiha daminɛna jumɛn ye ala tɔgɔ jumɛn ye Allah bismillah Allahu u y'o fana ta munna nin ala tɔgɔ ye o kuma an bɛ sila jumɛn fana sɔrɔ ni fatiha cɛ Allahu n'i y'a ta harfu 4 don o tɛ wa alif lam lam ha o tɛ wa donc comme lamu kɛra 2 ye lamu kelen bin ka bɔ yen ka to alif lam ha o tɛ wa comme ni ko ilahu o tɛ wa harfu 3 tɛ bon u donna fatiha fana kɔnɔ k'a lajɛ ni harfu 3 in n'o ye ala tɔgɔ in ye a 3 in nana fatiha kɔnɔ siɲɛ joli silaw nana sɔrɔ kabako bɛ yan fana dɛ u nana sɔrɔ nin nana siɲɛ 49 harfu alif lam ha u nana sɔrɔ a tani ka segin ni aya ni harfu 3 in a tani ka segin fatiha kɔnɔ siɲɛ 49 49 munna a bɛnn'o ma a ma kɛ 50 ye a ma kɛ 48 munna a ma yɛlɛ o sanfɛ munna a ma jigin o jukɔrɔ f'a dan'o dɔrɔn fana ma ayiwa o kuma 49 an bɛ sira jumɛn fana sɔrɔ fana ni fatiha cɛ u ye 49 jate ko an bɛ 7 joli sɔrɔ a kɔnɔ n'o ye fatiha aya yɛrɛ jate parce que n'u b'a ta dɔrɔn u b'a ta aya de la fɔlɔ o kuma u ye aya ta u ye 7 sigiyɔrɔma 7 de sɔrɔ a kɔnɔ 7 sigiyɔrɔma 7 o ka calcul bɛ minnu bolo o ka jate a bɛ bɛn siɲɛ 49 ma donc ja fatiha ko in ye ala sɛbɛ ye dɛ fatiha ko in ye ala sɛbɛ ye n'a ka di ye fana fatiha ta ni jate in fana la siɲɛ 49 n'a y'i ja ta farida ni nombre ninnu bɛɛ ka ɲi ni nombre bɛɛ ka ɲi parce que an bɛna a bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ di an bɛna jate dɔw de fɔ laban na an bɛna fɛn dɔw de fɔ karamɔgɔ ye minnu fɔ k'o jatew fɔ an b'a fɛ mɔgɔw ka jate ninnu bɔ yɔrɔ de dɔn k'a dɔn ko karamɔgɔw tɛ kunfɛ baara la karamɔgɔ bɛ min fɔ ye ko kuranɛ ye ala kumakan ye danfɛn tɛ se k'a kɛ c'est à dire mɔgɔw ka da la ko kuranɛ ye wulibali ye tiɲɛ hakika de don ala kira tɛ se ka nin bɛɛ kɛ a yɛrɛ ye a ye 7 ka nin bɛɛ démonstration kɛ ala kira tɛ se k'o k'a yɛrɛ ye ni ala tɛ danfɛn tɛ se k'o k'a yɛrɛ ni ala tɛ o de la an b'a fɛ k'an sɔnni sigi dɔnnibagaw ka nin baaraba ninnu kan mɔgɔw k'a dɔn ko silamɛw bɛ ka kuma minnu fɔ kunfɛ kumaw tɛ bi an bɛ diɲɛ laban tile dɔ de la sisan an bɛ technologie tile de la an bɛ dɔnni waati de la n'i bɛ kuma ni prévu ye i ka kuma ni dalilu ye ni dalilu t'i bolo i man kun qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin an ka kuranɛw de fɔ an ye n'i bɛ kuma na ni prévu ye ni prévu t'i bolo i man kun donc n'an bɛ kuma an ka kuranɛ fana kan an ka na ni prévu concrète de an ko mɔgɔw ma ala ye kuranɛ di ala kira ma de ko ala tamu danna a ɲinɛ kan a m'o fɔ a ye wa ala kira ye sahabaw lamɔ n'o de ye a ye jo to yen mais n ko degun tun bɛ sahabaw yɛrɛ la n'i ye maa bɛ jo ta i b'a ta mun de kama besoin de b'i la k'i mago dilan n'a fɔra i ka jo to yen ko kuranɛ b'e bolo mais e yɛrɛ tɛ kuranɛ mago ɲɛ yɔrɔ dɔn bi ni nin y'anw kamana gan o de la an bɛ k'a fɔ aw ye n y'a f'i ye kuma daminɛ la n ko émission ninnu nafa ka bon parce que a bɛ ka silamɛw bɔ degunba dɔ de kɔnɔ ala bato o bɛ yen ala wele fana bɛ yen ninnu ye ala wele siraw de ye mɔgɔw ka kuranɛ ta ka ala wele n'a ye sila o ka bon ni fɛn bɛɛ ye n'i ye jo minɛ hadamadenw na i bɛ mun d'u ma i bɛ kuranɛ de d'u ma n'i ye kuranɛ di jotigi ma kuranɛ mago ɲɛ wɛrɛ fɔ a ye dɛ parce que jo tun b'ale bolo jo tun t'a bolo jo la diyaɲɛ kama koyi jo tun b'a bolo a mago ɲɛ de kama n'a dara ala la ka da ala kira la a dara la ko ala bɛ se ka fɛn min ɲɛ ko jo tɛ se k'o de ɲɛ o kuma ala bɛ sɔrɔ ni sira min ye n'a ka diɲɛ haju bɛ dilan n'o ye dɛ o d'a ma o d'a ma n'an ko hadamadenw ma a kana taa jotigiw fɛ yen a ye fɛn dɔ di hadamadenw fana ma min b'u kari ka bɔ jotigiw ma sinon n'u m'o sɔrɔ u bɛ taa dɛsɛ la u bɛ taa dɛ n'u occupera ni ala ko ye o b'u bali ka taa yɔrɔ wɛrɛ la mais ni occupation fɛn t'u bolo n'u occupé u bɛ taa yen dɛ u bɛ taa dɛsɛ la u bɛ taa dɛ donc ninnu n'a ɲɔgɔnnaw u k'a fɔ ka remplacer de voilà u k'a dɔn ko kuranɛ min b'u bolo k'a ka bon jala ye kabako caman de bila kuranɛ kɔnɔ Cheikh Kureshi an b'a fo yan ale nana démonstration caman kɛ kuranɛ la ni waati laban ninnu n'an ka jamana kɔnɔ Cheikh Yaku Dugure an b'a fo yan a fana nana démonstration caman kɛ kuranɛ la karamɔgɔ caman bɛ yen Baye Dugure an b'a fo yan u démonstration kɛ kuranɛ la barawuli wagɛlɛkaw u fɛn caman bɔ kuranɛ la ka yira hadamadenw na a yira kuranɛ ye hakika de kuranɛ ye tiɲɛ de kuranɛ ye sɛbɛ de
kuranɛ tɛ kulonkɛ e ka la université baw b'an bolo yan bi Voilà. jɛma bɛ se ka min faamu Voilà. Amérique ni Europe ni fɛnw na Ahan. des grandes universités Oui. bon Mamadu ka bangi Magan jamana kɔnɔna na foyi tɛ Sahara ni fɛn kulu ni fɛnw cɛla ye a ma ninnu chiffre kan a ma nin chiffre kan ten mais o kana nin kuma ye nin kuma kabakoma nin e bɛ se k'a dɔn k'a fɔ i kan k'a faamu quoi kuma in ma bɔ ale yɔrɔ kuma in ma bɔ ale yɔrɔ la kuma in ma bɔ Mamadu yɔrɔ la wallahi kuranɛ ma bɔ ale yɔrɔ yɔrɔ la kuranɛ bɔra ala de fɛ danfɛn tɛ se ka na ni tanzilun min rabbil alamin danfɛn tɛ se ka na ni ɲɔgɔn danfɛn tɛ se o de la ko walaw kana min indi ghayrillah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera a ko wallahi n'a sɔrɔ kuranɛ kun bɔra fɛn wɛrɛ yɔrɔ min tɛ ala ye a tun b'a fɔɲɔgɔnya caman ye kuranɛ jusqu'à présent contradiction t'a la o t'a la jamais n'i ka faamuyali la n'i y'a kalan diɲɛ don o don karamɔgɔ tɛ ka dɔnnibagaw wɛrɛw lajɔ n'a ye wallahi i ka faamuyali cogo la i ka faamuyali ba la n'i y'a faamuyali k'a fɔ contradiction bɛ yen karamɔgɔw ɲininka bani u b'i bilasira an filɛ ka nin min fɔ ne i bɛ tubi voilà karamɔgɔ filɛ ka nin min fɔ ne ye ni e ma gɛrɛ karamɔgɔ la o ka nin fɔ e b'a dɔn ko nin b'a kɔnɔ e b'a dɔn ko nin bɛɛ b'a kɔnɔ e b'a dɔn ko nin bɛɛ bɛ fatiha la wa e t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a la bon sila ni an ma don fatiha yɛrɛ kɔrɔ la n'an donna kɔrɔ la a bɛ kuranɛ bɛɛ résumé nkalon fana t'o la nka an ka taa an bɛ taa an ka hakika naani na an tun b'o de la an ko Allahu o kɛlima saba min bɛ o harifu saba in o tan ni ka segin na siɲɛ 49 o bɛ bɛn 7 sigiyɔrɔma 7 ma o tɛ wa a duurunan an bɛ taa fatiha kɔnɔna la an bɛ taa n'an donna fatiha yɛrɛ kɔnɔ an b'a fɔ ko fatiha yɛrɛ harifu 20 fɛn kɛlima 29 an taara sɔrɔ fatiha yɛrɛ sigilen bɛ min kan n'a bɛ fɔ o ma ko almarkaziya a sigilen bɛ min yɛrɛ kan an y'a sɔrɔ o ye kalimatu na'budu iyaka na'budu kuma in bɛɛ b'o de nɔfɛ parce que jɔn ka min ni ala cɛ ye jɔn ni ala jɛlen bɛ min na o ye nin de ala an bɛ de bato wa an bɛ dɛmɛ ɲini e ala de fɛ silani aya kabakoma ba ye suratul fatiha kɔnɔ iyaka na'budu wa iyaka nasta'in kabako caman de b'ale fana la min ti ban iyaka na'budu wa iyaka nasta'in sila bɛɛ bɛ la ilaha illallah de fana ma parce que la ilaha illallah ye fɛn fila de a nafi wal isbat iyaka na'budu fana ye nafi ni isbatu ye n'i y'a jate fana bɔ iyaka na'budu a bɛɛ bɛ allahu muhammad de fana ma sila nin bɛɛ tɛ se ka kɛ hasard ye quoi nin bɛɛ tɛ se ka kɛ ko ala ye nin bɛɛ bɛn ɲɔgɔn ma ten gansan munna allahu muhammadu bɛ taa bɛn ni harifu fana jate fana ma k'a sɔrɔ allahu muhammadu dun t'a la zahiran o tɛ yen mais munna o bɛnn'o fana ma bon na abudu fana ka to kelima fana bɛn fatiha kelima 15 ma e bɛ kabako ye min ye harifu 14 de bɛ kɔ ale ɲɛ wa na abudu kɔfɛ harifu kelima 14 de bɛ kɔ ale ɲɛ na abudu kɔfɛ kelima 14 de fana bɛ yen o ye 28 ye voilà ale ye 29 ye donc ale bɛ 7 b'a kɔfɛ 7 b'ale ɲɛfɛ ko munna parce que ko al ibada hiya ghayatun min khalqi al insan parce que bato de hadamaden dankun ye wa ma khalaqtu al jinna wal insa illa liya'budun ay munna kana na abudu bila o markaziya la ka yira na ko fatiha in a kunya an ala dɔn ka ala bato o do si tɛ min ka bɔ fatiha ye o tɛ a y'o do tɛ a ka bɔ dugu bɛɛ ye sila a wɔɔrɔnan ani yan'an ka sila parce que an ye hakika 7 de t'a la o bɛ aya yɛrɛ jate ma a 7nan ala tɔgɔ 7 de bɛ suratul fatiha kɔnɔ sarahatan min jɛlen don ala tɔgɔ 18 siɲɛ 7 allahu arrahman arrahim arrabu arrahman arrahim malik o tɛ wa 7 tɛ mustaqa fana ala tɔgɔ min kɛra ishtiqaqu ye o fana ye 7 ye ni ko alhamdu min alhamid o tɛ wa lillahi min alilah maliki yawmi din addiyan iyaka na'bud alma'bud wa iyaka nasta'in almu'in ihdina sirata alhadi sirata allazina an'amta alaihim almun'im nin bɛɛ min asma wa sifati la husna 7 bɛ kɛnɛ kan 7 dogolen don allahu akbar ala tɔgɔ 7 jɛlen bɛ kɛnɛ k'a kɔnɔ ala tɔgɔ 7 dogolen b'a kɔnɔ allahu akbar sila ne kabako ye la yasawuna illa naqula subhanallah wallahi am se ko de fɔ a 7 nan laban sila o ye n'an fatiha yɛrɛ ta kuranɛ yɛrɛ daminɛ la aya 7 tɛ wa
ka daminɛ fatiha daminɛ bisimilahi rahmani rahim ka taa bila laban na aya 7 tɛ wa a kɛlima bɛ kɛlima 29 ma kuranɛ n'i y'a datugu fana a bɛ taa jɔ min kula uzbira bin nas a tɛ taa jɔ o kama sila an y'o kɛlima fana jate c'est à dire k'a yira ko fatiha kuranɛ daminɛ ni kuranɛ laban ye k'a bɛ k'a bɛɛ de fɔ quoi an ye o fana jate o kɛlima fana jate o taara bɛn 20 ma ni ale ye 29 ye kɛlima ye 29 ye kula uzbira bin nas ye kɛlima ye 20 ye 20 ni 29 ye ko 2 fara ɲɔgɔn kan 49 o bɛ 7 joli ma a 7 sila saba fi saba 7 sigiyɔrɔma 7 49 donc fatiha de bɛ kuranɛ daminɛ ale de bɛ kuranɛ datugu wallahi a bɛ ko dɔ fɔ an ye wallahi c'est-à-dire ale fatiha ye première sourate ye suratu nas o ye 114e ye awɔ Allahu akbar o tɛ kelen ye o tɛ 7 fila ye wa an bɛ taa tuguni bisimilahi rahmani rahim an bɛ t'o dɔrɔn fana ta n'i ko bisimilahi rahmani rahim i ye dakurunya joli fɔ dakurunya 4 bismi allah arrahman arrahim 4 tɛ wa o de tɛ fatiha aya daminɛ wa aya laban fana kuranɛ la an k'o fana ta komi dɔw ye suran bɛɛ ye an y'o ta an ka aya laban fana ta o ye minal jinnati wan nas kɛlima joli don mina al jinnat wan nas kɛlima saba dɔw ye joli ye 4 ni 3 ye joli ye 7 o bɛ fatiha aya ye joli ye 7 allahu akbar o de la ala ko am yaquluna iftara ko yala nin bɛɛ kɔfɛ a b'a fɔ ko ala kɛra ye nkalon tigɛ ko kuranɛ fɔ a yɛrɛ wa nin bɛɛ kɔfɛ hadamadenw an bɛ sɔn k'a fɔ ko ala kɛra ye kuranɛ fɔ a yɛrɛ wa o de la ko fa'tu bi surati min mislihi ni ala ko ala kɛra y'a ɲɔgɔn fɔ a yɛrɛ kana n'a ɲɔgɔn dɔ ye wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin n'aw da b'a la k'a ye tiɲɛtigi ye mɔgɔ o mɔgɔ ka d'a ye a bɛɛ wele a ka kuranɛ ɲɔgɔn fɔ kelen dɔrɔn an bɛ se wa wallahi an tɛ se o la ko wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina fa'tu bi surati min mislihi cɛ n'a ko k'ala kɛra ta tɛ tiɲɛ ye a ye na ni kuranɛ ɲɔgɔn ye sa وليد ابن المغيرة ودي عليه فنان فوق يرى عليه كونوا من أكابر قريش كفار مكة أتصوا على كراي تشوشيلا والله بدون أترى على كراي كم فين كلا هيدا صور الحواميم حميم دودو كسب ما أنا ترى كونوا أكلنا كم ركعة قرآن دوما ما يرد فله أكلنا كم ركعة والله كالي بي كالي وكفهمنا وكبولولا ko ni tɛ shiru ye ko ni tɛ danfɛn kuma kan ni cɛ in tɛ shiru ye wallahi a ko tɛ poète tɛ a y'a fɔ ni tɛ poète ye wallahi tɛ dɔnkilidala fatɔ tɛ a don silamɛ a ma silamɛ tɛ ka fin ni filɛ ka nin fɔ ko nin tɛ se ka bɔ adamaden dabada k'a sanfɛla ka di a dugumala ka di ko nin mana kɛ yiri min ye k'a bɛ di ba a ma fɔ ten Allahu akbar a y'a fɔ kuranɛ de ma fo kɔfɛ kafiriw nana don ala kuma min a ye kuma wɛrɛ fɔ ala y'a d'a ma fakutila kayfa qaddara summa kutila kayfa qaddara Allahu akbar sila ala kan kisi kuranɛ nangari la ni ma min ka kuranɛ nangari a hinɛ de kan k'i minɛ silamɛ a ye k'a ka kuranɛ fɛ a ka kuranɛ ɲini k'a dɔn kuranɛ kalanni ye belebeleba ye mais a ye kuranɛ kɔrɔ ɲini ka kuranɛ dɔn o kɔrɔ bɛ dɔnni cɛw fɛ a ye gɛrɛ u la a ye gɛrɛ u la sila an bɛ naktafi bi hadha alqadr inshallah an bɛ taa inshallah ustaz Fofana nin kun ye kumaba ye surtout nin kun ye dɔnnibagaw jɔyɔrɔw ye bugusu minnu kɛ n'o ye recherche baw ye ka kuranɛ ka yira diɲɛmaa la wala tazalu هذه البحوث جارية والله لدى العلماء وفقهاء وفقه بركة وتسرفني شنينا مننا وتكلم وليا vraiment là ante fenir ka ban parce que ni be anjidi kosebe ni moni e fem pawye wallahi suran kelen kono ka relation ke ani sura Qur'an de suran bela jelen che ko nyonche bon wati koni bɛɛ ka fɛn an bolo kosɛbɛ bon an bɛ se ka nafa jumɛn fana sɔrɔ sura in yɛrɛ la sisan inshallah Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wasallam sila ala kan bɛ sɔrɔ kɔnɔ sila nafa n'a fɔra fɔ cogo min babu in wasa ji dali a fɛrɛlen don kojugu wallahi ni ko an ka taa ni babu ye wala na kelen t'a bɔ o tiɲɛ waati la ala ka sini kɛnɛw di sila fatiha nafa tɛ se ka fɔ ka ban an b'o fɔ hadamadenw ye suratul fatiha a bɛ diɲɛ kamana gan bɛɛ wuli ka bɔ hadamaden kan wallahi a bɛ diɲɛ degun bɛɛ wuli ka bɔ hadamaden kan a bɛ hadamaden bɔ diɲɛ problème bɛɛ kɔnɔ problème tɛ diɲɛ kɔnɔ min fura tɛ fatiha kɔnɔ ne m'a ye n karamɔgɔ ye min fɔ an ye anw m'a ye
mɛ n ka seku baw fo yan oui dɔ ye alifa saka wulale an b'a fo yan an b'u fo yan kosɛbɛ la ko simaya u ma nkalon tigɛ an ye la ko simaya wallahi u ma nkalon tigɛ an ye sila fatiha maa min kamana gannen don degun bɛ n kan kana taa karamɔgɔ fɛ yen kana taa yɔrɔ si n tɔɔrɔlen don n degunnen don nin hamina ko in bɛ na ni kamana gan in bɛ na ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo di a kɛra i bɛ Europe a kɛra i bɛ Afrique yan o a kɛra papier ko ye o a kɛra fɛn o fɛn min sila ni kamana gannen don n bɛna fatiha d'i ma jateminɛ a kɛ ala kama i k'a kɔrɔbɔ tu t'a la ta t'a la ji kalama ji kelen kelen ji sigi tasuma kɛ i k'a wuli f'a ka wuli de dɛ ji mana wuli i k'a jigin ka bɔ tasuma kan kana kalankɛ ka to tasuma kan dɛ n'a wulila tuma min sila i ka ji jigin a kalama wulilen tɛ wa i k'i sigi a kunna ni kɔlɔsi de ka nɔgɔ i ma walima jatekɛla min ka nɔgɔ i ma i ka suratul fatiha kala siɲɛ 70 n'i y'a kala siɲɛ kelen o siɲɛ kelen b'i ka hami fɔ i b'a to a la yɔrɔ sɛbɛli tɛ nin na dɛ nafila seli t'a la a kalan dɔrɔn a k'a sɔrɔ seliji kɔni b'i la n'i b'a kalan waati min na a k'a sɔrɔ seliji b'i la i ka seliji ta ji kalamanba in i ka fatiha kala la siɲɛ 70 n'i tilala i ka ji in sigi f'a ka so n'i ye kelen kala i b'o to a la i bɛ ŋaniya fɔ k'a tu ji la i ka hami min b'i la i b'a fɔ k'a tu ji la siɲɛ 70 mana dafa i ka ji sigi n'a y'i ja datugu i k'a sigi f'a ka suma kana to ji ka fɛn ji to a nɔ la dɔrɔn a ka sigi ka suma n'a sumara wagati min na i k'a dɔ ta i k'a min k'i ko a la sila n bɛ tile 3 walima tile 7 i jija i k'o kɛ nin na bamananw b'a fɔ dalu minnu ma ko dɔnnifin fatiha la nin y'a dɔ ye awɔ ka maa bɔ kamana gan kɔnɔ i yɛrɛ m'a dɔn ko bɔcogo b'i la min na nin b'a kɛ wallahi nin b'a kɛ to ka nin kɛ ni min ma nin bila wallahi b'a ye wallahi ka i bɛ don min ka i ko dɔ la i bɛ ko dɔ la n'i y'a kɛ bi sini i b'a kɛ sinikɛnɛ i b'a kɛ i bɛ se ka tile 3 wala tile 7 a ɲuman kɔni i ka tile 7 k'a la ji wuli dɔrɔn i k'a kɛ yɔrɔ nasi tɛ na foyi tɛ nin na bɛɛ bɛ se ka nin kɛ cɛ bɛ se ka nin kɛ muso bɛ se ka nin kɛ bɛɛ bɛ se ka nin kɛ i ka tanin dɔ ta dɔrɔn i k'a kɛ Allahu akbar sila an tɛ fatiha dɔn n'an bɛ fatiha dɔn an tɛ kulonkɛ la alakira y'a fɔ Abdulahi ibn Mas'ud ye a ko ni kamana gan na i la kamana gan ni alakira yɛrɛ ka dalilu de ye fatiha la dɛ alakira yɛrɛ fayida min fɔ fatiha la n bɛn'o de f'i ye a ko arakan 12 seli su y'i ja o tile y'i ja diɲɛ waati o waati y'i ja arakan 12 seli a yɔrɔ seli kɔni fatiha de bɛ kalan bɛɛ la n'i ye fatiha kalan sura min mana diya i k'o kalan a ko n'i ye jɔko 2 seli i bɛ salam bila n'i ye jɔko 2 seli i bɛ salam bila arakan 12 de don dɛ n'i sera jɔko laban n'i ye tahiya laban kɛ wagati min na kana salamu alaikum bila dɛ alakira ko ten a ko i sigilen i b'i ten da duguma i b'i ten da duguma c'est-à-dire n'i ka sujudu laban 2 kɛ i bɛ tahiya kɛ ka tahiya kalan yɔrɔ nɔrɔ n'i ye salam bila ye o tɛ salam bila 6nan yan mais i t'o bila fɔlɔ i bɛ taa sujudu la tuguni i bɛ fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ tuguni quoi t'i da dugu la siɲɛ 2 tuguni donc filanan na i bɛ fatiha kala siɲɛ 7 ka ayatal anta sajid k'i to sujudu la i bɛ fatiha kala siɲɛ 7 ka ayatal kursi kala siɲɛ 7 la ilaha illallah wahdahu la sharika la o min bɛ kala tahiya laban na i b'o kalan siɲɛ 10 alakira ko ten n'o dafara i ka haju ye min ye alakira dugawu dɔ fɔ komi o ye dugawu de ye a kun ye min ye hami min bɛ e yɛrɛ la i bɛ ala wele n'o ye ko ala k'i haju ɲɛnabɔ k'i ka kɛ ka sɔrɔ i dusukun bɛ yen c'est à dire a wagati la miiri bɔ fɛn bɛɛ kɛ i k'i haju da i ka problème ɲɛnabɔli kan i ka jɔnya yira ala la i ka jɔnya yira ala la jaati o yɛrɛ de ko don alakira ko n'i ye nin kɛ tuma min i b'i kunkolo kɔrɔta ka sɔrɔ ka salamu alaikum bila ka sɔrɔtu kɛ alakira Muhammad kan alakira ko wallahi ko nin ye dugu jaabi tileba ye ko i kana naloma kalan nin na a y'a fɔ Abdulahi ibn Mas'ud de a ko kana naloma kalan nin na maa o maa bɛ yen ni kodɔnbali don kana kalan nin dalilu in na alakira de y'a fɔ Fofana segin nin kan arakan 12 arakan 2 o 2 i bɛ salamu alaikum bila salamu bila ko 6 tɛ n'i sera arakan 12nan ma tahiya laban n'i y'o kalan kana salamu bila i b'i sigilen to k'i ten da duguma siɲɛ 1 ka wuli k'i sigi ka tila k'i ten da duguma 2nan na o tɛ 2nan ye wa k'i ten to duguma yen i bɛ ayatal kursi i bɛ fatiha yɛrɛ kalan fatiha mumɛ bɛɛ kalan siɲɛ 7 ka ayatal kursi kalan siɲɛ 7 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yɔrɔ silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka se nin na i b'o kalan siɲɛ 10 a faamuna wa ni tilala o 10 kalanni na tuma min na i b'a fɔ i bɛ sɔrɔ ka ala matara i bɛ ala majamu fɔlɔ ala de ye bonɲatigi ala de ye karamatigi ala de ye setigi ye e yɛrɛ bɛ se fɛn bɛɛ la i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ala majamu ni kan min ye e de b'o dɔn ala majamu n'o ye i ka sɔrɔ k'i ka sɔli kɛ alakira Muhamadu kan k'i ka haju yira ala la
ka datuguni sɔli ala kira muhammad kan ni kila bɛ sɔrɔ k'i ten kɔrɔta k'i sigi ka salamu alaikum bila a banna a bɛ faamu karamɔgɔkɛ n'i ko ala wele kɔni nin y'a belebeleba ala kira de ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam silan ti fila ye sabanan an y'a fɔ ko fatiha ye kilisi ye a kilisi ma yɔrɔ an bɛn'o d'i ma sahabaw tun bɛ mɔgɔw furakɛ n'a ye sahabaw ye sa kindaw ni bunteni kindaw furakɛ ni fatiha ye maaw kumana bin Seydina Umaru ye masakɛ ka kungoden furakɛ ni bisimilahi rahmani rahim ye mun don fatiha tɛ wa ni kilisi fana ko b'i kɔnɔ fatiha ɲɔgɔn kilisi foyi tɛ e ka da la o de ka gɛlɛn da la fatiha ye kilisi de ye wallahi ni kilisi de b'a kala siɲɛ 7 o tɛ aya jate ye wa a kalaw la n'i kilala i k'a fɔ ala n'i bɛ ka kale yɛrɛ la ala dimi min bɛ ne farikolo yɔrɔ in na tɔɔrɔ min bɛ ne farikolo yɔrɔ in na n b'a deli fɛ i ka dimi in ta ka bɔ yan ni ala kɛra ka duwawu ye ni ala kɛra ka duwawu ye bi da'wati nabiyyika muhammad al mubarak al makin al amin indaka muhammadu min ye barika mɔgɔ ye ni ma danaya mɔgɔ dɔ ye Allah taala yɔrɔ la mi deli ka ala kɛra ka duwawu kama an fatiha kama ala dimi min bɛ ne karisa kan i ka wuli ka bɔ yen n'i bɛ ka mɔgɔ dɔ de salo n'a ye i k'a fɔ ala dimi min bɛ karisa den karisa kan mi deli ni ala kɛra ka duwawu ye ala kɛra min ye danaya mɔgɔ ye n'a sabatilen don e ala yɔrɔ la i ka nin dimi ta ka bɔ karisa kan ani suratul fatiha barika ye wallahi a dimi bɛ taa kilisi si tɛ nin bɔ la ni kilisiw la belebele mais o la i b'ale yɛrɛ kalan fana kɛ i bɛ fatiha de kalan siɲɛ 7 fɔlɔ ka sɔrɔ k'i ka duwawu kɛ i b'a salo ni fatiha de mana kɛ dimi o dimi ye yamisi ni y'a kilisi de ye ka d'i ma wallahi sila fatiha don o don k'i ka mago problème ɲɛnabɔ ni fatiha i dugu jɛ o jɛ n'i b'a fɛ ala k'i ka problème kelen ɲɛnabɔ sila an karamɔgɔ gindo bɛ fatiha la dɛ n'i wulila dilan na sɔgɔmada fɛ i mana wuli dɔrɔn n'a y'i jɛ i dalen o n'a y'i jɛ i sigilen o kana wuli ka bɔ kɛnɛma fɔlɔ ala jɔn t'o kɛ n'i wuli i sigilen i ka dilan na o ko bi kan ka taa tribunal la dɛ tribunal ko de bɛ ne ɲɛ bi ne yɛrɛ ka nasɔngɔ tɛ n bolo dɛ bi dɔ ka juru bɛ ne la dɛ bi ne kan ka taa taama dɛ bi ne kan ka nin de kɛ dɛ don min kan ka kɛ don min na c'est là n'i wulila k'i sigi i ka dilan sanfɛ dɔrɔn sanni i ka kuma sanni ka hali o b'a sɔrɔ seliji t'i la dɛ i sigilen i bolokɔni lagaren bolokɔni fitinin i b'o ɲɛsin da ma i b'a jɔ i da kɔrɔ i bɛ fatiha kala la siɲɛ 7 haju min b'i la o don i b'a fɛ ala k'o ɲɛnabɔ walima i bɛ siran ko min ɲɛ o ko in ka n'i sɔrɔ o don i b'a kalan fatiha kalan siɲɛ 7 i bolokɔni lagare la k'a ɲɛsin t'i da ma n'i tilala dɔrɔn i bolokɔni musan a ma ban wa i ko ji kunu wuli ka taa wallahi sila o don problème kelen ala t'i to kamana gan kɔnɔ Allahu akbar wallahi ala t'i to kamana gan kɔnɔ abadan ni lezi ayi ala t'i to kɔnɔ sila ala b'i bɔ o mana kɛ problème ala b'o don kamana gan ta ka b'i kan ni nasɔngɔ ko don ala b'o don nasɔngɔ nɔgɔya sila y'o de f'i ye mun ni fɛn fɛn y'an bolo an y'a bɛɛ sɔrɔ ni kuranɛ dɛ an dalen bɛ kuranɛ la koyi mais fo fana muso dɔw bɛ ni bɔtɔ ma nasɔngɔ di k'a fɔ k'e bɛ taa ɲɛɲini kɛnɛma ka na ou bien a nasɔngɔ bɛ na i sɔrɔ so kɔnɔ de a ko bɛ ɲɛnabɔ a bɛ ɲɛnabɔ cogo ala b'a ɲɛnabɔ ten sila n'an bɔra yen an bɛna ni min di sila ni anw yɛrɛ ka kɛlɛ an ye nin kɛ ka nin kɔrɔbɔ wallahi hali sɔrɔ an ye nin kɛ warabul kaaba o ye fatiha siɲɛ 125 ye sila ni sirruba ye fatiha la siɲɛ 125 ne bɛ se a kala sufɛ a partir de 0 heures k'a daminɛ o la yanni fajiri cɛ walima ni fajiri seli dɔrɔn i k'a kala yanni tile ka bɔ siɲɛ 100 ani siɲɛ 25 sila dutigi bɛɛ kan ka nin ta k'u taabolo k'a ye wallahi an bɛ ka nin min fɔ nin ye sila ninnu tɛ fɛnw ye ko an bɛ ka nin fɔ ten ayi dɛ anw yɛrɛ minnu mujaraba kɛ minnu tajiriba kɛ k'a lajɛ k'a lajarabi k'a lajarabi o de ye ninnu ye 125 fois sila ni jate in kana to nin ka tila i la wallahi ni ye sirruba ye fatiha la minnu tulo b'a la n'olu b'a dɔn olu b'a dɔn ko min bɛ ka fɔ nin ye ko nin ye hakika ye nin ye kisɛ ye fatiha la nin ye fatiha kisɛw dɔ ye o tɛmɛnen kɔ fatiha kisɛ belebeleba dɔ ye fatiha 313 ye parce que 313 gindo 2 b'ale la a bɛɛ bɛ ashabul badri ani adadul mursalin ale kelen bɛ nin 2 ma badri kɛlɛcɛw tun ye maa 313 ye ala ka kiraw fana jate ye 313 ye sila ala jɔnw bɛ fatiha ta 313 u yɛrɛ b'a fɔ ko sani ka taa fatiha ta 1000 1010 20 ko 313 dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ka teli a bɛɛ ye mako dilan na mais anw tɛ se a kɛcogo de la n'i b'a fɛ ka fatiha ka mɔgɔ ɲɛ i sila i bɛ fatiha wurudi wagati min na téléphone to yen i bɛ fatiha wurudi wagati min na fɛn bɛɛ to yen télévision to yen c'est à dire i hami i ka himma min b'i la c'est à dire mɔgɔ min b'e la
o mogo in i hamin dawre kan ka fatiha wurdina wa rabbul ka'aba ala ba jabi wallahi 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 ala ba jabi oyi kema saban tan saba o ya jate do ye silla a jate la belebele bado fana jume ma mi ko garsike ko bi la kalo kono e ba fe ka fatiha reta kalo mo me akika nasongo noya e be fatiha ta kalo mana jodro dimanche folo kalo kile folo tede kalo farafin kalo mana jo dimanche folo e jije ka fatiha damina wala dimanche folo e ba ke bi lonfla ntene bi woro tarata bi duru araba bi nani alamisa bisaba juma mugan samedi tan a bɛ bɛn fatiha 200 ani 80 ma i b'a dɔn o bɛ joli ma wa n'i y'o tila fatiha aya ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɛn 44 de ma donc fatiha 7 sigiyɔrɔma 40 de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ i y'a faamuya c'est-à-dire dimanche siɲɛ 70 don o don sud ko i bɛ tantan bɔ a la fo ka taa fori kana nin bila n'a y'i diya nin minɛ i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ni nin fatiha ko la a b'i wasa wallahi o to ye wa a garijɛgɛ ko ka garijɛgɛ dayɛlɛ hali bi ka kɛ belebeleba yɛrɛ ye i bɛ fatiha ta siɲɛ 300 ani 64 o ye fatiha aya sigiyɔrɔma 52 ma silani ni adadu in fana jate ba kuma caman karamɔgɔ bɛ na adadu in f'i ye mais o t'a gindo f'i ye 300 ani 64 an yɛrɛ mɛnna ka sɔrɔ ni gindo ma fɔ an ye dɛ 64 an kɔni b'aw kɛ mɛ anw t'a dɔn jate in kɔrɔ ye mun ye kuma dɔ la i bɛ 313 i b'o kɔrɔ dɔn mais 364 mun na jaa o gindo in ye fatiha gindo belebeleba de sila Allahu akbar sɛnɛkɛlaw minnu bɛ yiriforo sɛnɛ kɛ minnu bɛ baganmara kɛ sila ni jate in y'olu ka jate de wallahi a sɛbɛn ni jate kelen in na i y'a faamuya ni fɛn jɛlen ye a nasi ni min ko k'a tɛ sɛbɛnni kɛ i ka kalan k'a to a la 364 364 fois i y'a faamuya a k'i ka sɛnɛ kɛ ji la k'i ka sɛnɛ foro i bɛ ji min k'a kɔrɔ a kɛ n'o ye walima n'a y'i ja a kɛ fɛn na i ka fɛn dɔ ta ka a seri i ka sɛnɛ foro sanfɛ dugukolo kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah seli t'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye wallahi t'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye 364 fois 64 fois sila ni jate kelen ni mɔnikɛlaw ta ye fatiha sila fatiha tɛ se ka fɔ ka ban wallahi a tɛ se ka fɔ ka ban Allahu akbar Allahu akbar ni jate ni maa min ye nin ta k'i sigi a kan san kelen dɔrɔn b'o d'i ma san kelen ni jate in kana bila don o don a kɛ nin jate in na don o don a kɛ nin jate in na n'i b'a fɛ k'a kɛ sigilan ye k'i dumɛ k'a fɔ ko n k'a kɛ fo n ka ala jɔyɔrɔ ye i bɛ ka kɛ nin jate in na o tɛ wa 364 i bɛ kulu walaw fana ta 364 ni tilala i bɛ alahuma sɔli fɛn fɛn ka di i b'o fana ta 364 a saba bɛ sigi ni jate kelen kan a bɛɛ bɛ fatiha de kan i bɛ belebele fila fana fara ale kan i bɛ kulu walaw fara kan ka salatu ala nabi fara kan ni jate kelen na kana foyi fara kan kana foyi bɔ a la san kelen i bɛ lahalaya min na n'i y'a daminɛ ɲinan tɛ décembre la yanni san wɛrɛ décembre cɛ ala tɛ sɔn san wɛrɛ décembre k'e sɔrɔ balo la ko salon e tun bɛ problème e tun bɛ cogoya min na san wɛrɛ décembre ka sɔrɔ i b'o cogoya kelen na ala tɛ sɔn o ma fatiha kosɔn ala tɛ sɔn lahala bɛ ɲɛ wallahi ala b'a yɛlɛma i yɛrɛ b'a ye ko ɲinan ka fisa ka tɛmɛ salon kan wa n'i continuer n'a ye san o san a bɛ kɛ ten fatiha de bɛ se k'o kɛ hadamaden na ala ka barika d'u la n'a ka d'i ye a sɛbɛn fana o cogoya kelen na i ka mun ka to ka wurudi kɛ o bɛ dɔ fara a kan o bɛ dɔ fara a kan ala jɔn yɛrɛ tɛ sila ala jɔn dɔw tɛ sɔn abada u ka den ka wolo ka kɔrɔbaya ka mɔn olu ma fatiha kalan k'a tu a kunna u ma fatiha sɛbɛn k'a kɛ sɛbɛn k'a di a ma u ma fatiha sɛbɛn k'a kɛ nasi ye k'a ko a la jamais o tɛ sɔn a saba dɔ la kelen kɔni o b'o kɛ ala ni fatiha jɔyɔrɔ min b'a la ala ni nafa min bɛ suratul fatiha la sila sila fatiha an bɛna fɛn dɔ fɔ a la maa minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ dutigi dɔw bɛ yen sisan olu n'u ka denbaya bɛnnen tɛ yɔrɔ ka ca bi dɛ baarayɔrɔ la faama i b'a sɔrɔ a n'a ka baarakɛlaw bɛnnen tɛ baarayɔrɔ la i b'a sɔrɔ baarakɛden dɔ bɛ ale n'a ka patron bɛnnen tɛ fiyewu cɛ dɔ n'a muso bɛnnen tɛ o ka ca bi dɛ den dɔ n'a masa bɛnnen tɛ balima dɔ n'a balima bɛnnen tɛ dutigi dɔ ka du kelen bɛ k'a kamana gan wallahi fatiha an bɛna jate min f'i ye a taw la i ka du bɛ k'i sago ye a taw la i ka baarayɔrɔ bɛ k'i sago ye i ni maaw ka ɲɔgɔn kan fɔ sila dɔnnimɔgɔ b'a fɔ k'a taskiru foyi tɛ min ka bon ka tɛmɛ fatiha kan olu ta ye u bɛ fatiha wurudi seli wagati bɛɛ kɔfɛ siɲɛ 9 kana tɛmɛ o kan 9 fois
mais n'i b'a daminɛ don fɔlɔ min na i b'a daminɛ seli fana la a daminɛ don fɔlɔ a mana kɛ don o don ye mais a daminɛ seli fana la siɲɛ 7 ni dutigi ala ne denw ni muso i b'u bɛɛ tɔgɔ fɔ kelen ala n b'i deli i k'u ɲɛsin ma i ka kanu dɔw la i k'u kanu dɔn na i ka bɛn don ani ɲɔgɔn cɛ i b'a fɛ ko minnu ka kɛ i k'olu fɔ seli wagati bɛɛ siɲɛ 9 dɔrɔn n'i ye baarakɛla ye o cogo kelen don n'i ye faama ye o cogo kelen don a mana kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye hami min b'i la ni mɔgɔw ka bɛn na bɛn cogo la i b'a fɛ i ka maramɔgɔw ka k'i sago ye c'est à dire ni ye sila an ka karamɔgɔ bɛ min fɔ an ye k'i ka maradenw k'i sago ye ni ne b'a kɛ Ustaz Fofana waati kuruna fo ka se a dan na y'a fɔ cogo min na nin ye babu fɛrɛlenba ye a babu kɔnɔ ka bon an bɛna nin kibaruya in di rapidement i bɛ dugawu kɛ waati sera kosɛbɛ ni Ala sɔnna an ka alimamiba n'o ye Imam Mamadu Hayidara Kalafo ani Bazumana Konta ni ale ye Usmaniya ɲɛmaa ye ani Usmaniya talibew bɛɛ lajɛlen Gawusu Ɲamasumu ale jeunesse Usmaniya ale y'o ɲɛmaa ye k'a fɔ ko tafsiri datugu bɛna kɛ 2024 in kɔnɔna Ramadan min n'o kɛra i ka o datugu bɛ kɛ n'a fɔ karamɔgɔ kɛ cogo min na min ye Sheikh Ahmed Tangara ye Lafiyabugu Bugudani k'a fɔ k'o bɛna kɛ sini sibiri la inchallah subhanahu wa ta'ala kabini 9h waati la bɛɛ lajɛlen welelen bɛ inchallah a balima silamɛw waati kuruna kosɛbɛ sani ka fɛn bila an bɛ hakɛto ɲini fɛ seconde damadɔ ni Ala sɔnna dimanche an yɛrɛ fana bɛ wajulu bala Kabalabugu maninka fɛ yen bɛɛ b'a dɔn Mohamed Keta mais bɛɛ b'a dɔn maninka la ni Ala sɔnna dimanche an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ani an ka kaburudon fana kanajigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an tun bɛ kaburudon baara la chaque si la kaburudon ye silamɛ bɛɛ ka laɲini an bɛ an balimakɛ fo yan kosɛbɛ min y'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ kanajigila bɛɛ tɔgɔ la n'o ye Tarawele ye k'Ala ka n'a sara hɛrɛ la a ye baara min kɛ Ala ka k'a ye wasa ye Ala ka k'a ye dususuma ye Alakira bonya kama sɔli ala Muhamadu an bɛ Ustaz Ahmed Tidiane Fofana an b'a ka téléphone numéro di aw ma ka diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye le 65 20 80 80 65 20 80 80 walima 75 20 80 80 75 20 80 80 65 20 80 Penadaw Musa Babasile an bɛ aw fo ni ka barikada Ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye Ustaz Fofana ye dugawu min kɛ Alahu Taala ka bɛɛ lajɛlen jaabi Ala ka jamana Ala ka bɔ ni degun kɔnɔna hɛrɛ Ala ka jamanadenw Ala ka o k'u ye u bɛ gɛlɛya minnu fana na tɔɔrɔ minnu b'u kan Alahu Taala ka bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ka bɔ u kan inchallah subhanahu wa ta'ala o min filɛ o man gɛlɛn Alahu Taala ma an bɛn siɲɛ wɛrɛ inchallah subhanahu wa ta'ala an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio